Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Tarata juillet kalo tile 25 san 2023 an balima jɛkulu cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔba an minnu bɛ ka Joliba Jabaranin lajɛ an minnu bɛ ka radio Joliba fana lamɛn limanaw an b'aw fo dantɛ foli min na aw bisimila aw ka ladala jɛmukan kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛndonya la fo ka se juma ma dɔgɔkun kɔnɔna la limanaw kunnafoni sɛbɛnw de bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ don o don walasa jamanadenw bɛ se ka kunnafoni jamana kunnafoni la cogo min na anw ta ye ayiwa n'an sera nin kɛnɛ in kan k'a lakale aw ye bamanankan na limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na sabu sɛbɛn ninnu caman de bɛ yen maaw tɛ a kalan nka anw ta ye k'a lakale limanaw maaw tɛmɛsenna u ka se k'a lamɛn ka se ka faamuya sɔrɔ jamana ale kunnafoni la nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ Bamako Segu Sikaso ayiwa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la Joliba TV News ale fana sanfɛ limanaw an tɛ ɲinɛ kɔ an b'a fɔ ɲɛna aw danse limanaw kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ an bolokɔrɔ bi olu bɛ tali kɛ l'essor ale bi yan min ye l'indépendant ye ale bɛ an bolokɔrɔ le soir de Bamako bi yan Nouvelle Horizon bi yan nɔ fo ka taa se le républicain ani ayiwa min ye Mali Tribune limanaw ni fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale aw ka faamuya kama min ye fasidi sɛbɛn min ni an ko a ma ko l'essor limanaw an b'a daminɛ ni ale ye a kumana a ko min ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa buna hadamadenw ka jo sariya hakɛ minnu bɛ yen ni u bɛ to ka jate minɛ ayiwa a jirala k'a fɔ kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ bɛ yen sɛgɛsɛgɛli kulu don ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ kɔsa in na Mali jamana kɔnɔna la yan n'u kama ko Human Rights Watch a jirala k'a fɔ Human Rights Watch limanaw kɔsa in na a ye sɛgɛsɛgɛli min boloda k'a daminɛ juin kalo tile 26 san 2023 limanaw n'i ye jateminɛ kɛ Human Rights Watch n'a fɔ ayiwa san 2022 décembre kalo la fo ka n'a bila mars kalo tɛmɛnen yɛrɛ la i kɔrɔ a jirala k'a fɔ min ye ayiwa Mali gouvernement ayiwa juin kalo tile 26 tɛmɛnen san 2023 ko a ye lɛtiri dɔ ci ayiwa min ye Mali ka ambassade min filɛ nin Washington ayiwa directrice adjointe min bɛ ayiwa division Afrique organisation non gouvernementale n'u kama ko Human Rights Watch manaw k'a fɔ ko u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali la jo sariya ko ka hadamadenw ka hakɛw lahalaya minnu na limanaw a na kɛ yamaruya dira u ma u ka baara in kɛ nka a nana ye k'a fɔ Human Rights Watch ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ waati kofɔli min filɛ nin ni o kɛra décembre kalo la san 2022 ka n'a bila mars kalo tɛmɛnen na a y'a ko sɛgɛsɛgɛli min kɛra n'a fɔra k'a fɔ ko limanaw min ye jalaki binna Mali forces armées maliennes ani sɔrɔdasi dunan minnu bɛ an fɛ yan ayiwa n'a fɔra k'a fɔ ko olu de ko u ye hadamaden hakɛ tanaw tiɲɛ min bɛ tali kɛ Human Rights Watch ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la u ka gafe in a kɔnɔna a jirala k'a fɔ Mali gouvernement ma ayiwa waati ma kɔnɔ ka jaabi di nin ko la walasa l'essor ka fɔ la kuma minnu fɔra k'a fɔ de ko min ye Mali armée ani sɔrɔdasi dunan dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan k'a fɔ ko olu de ye hadamadenya hakɛ tana tiɲɛ walima ka bin sigidalamaw kan walima ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin sigidalamaw ma Human Rights o sɛbɛn ka gafe kɔnɔna la ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw la Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ ko Human Rights Watch ye baara in kɛ cogo min na u ma ayiwa kunnafoni jɛlenw fara ɲɔgɔn kan u ma ayiwa fɛn minnu bɛ yen n'olu ye dalu gɛlɛnw ye k'a fɔ ko Mali armée a dalu b'u bolo wa k'a fɔ ko Mali armée taara bin sigidalamaw kan wa Mali gouvernement ayiwa a ka sɔrɔ ka kuma in jaabi min bɔra Human Rights Watch ka sɛgɛsɛgɛliw la k'a fɔ ko u bɛ fɛn fɛn kɛ sɛgɛsɛgɛli ko la an ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ ka bɔ a kɔnɔna la sabu ko Mali gouvernement ka kuma la Mali armée o tɛ se ka kɛ k'a fɔ de a bɛ jamanadenw n'u bolofɛnw lakana olu ka tila ka taa k'a fɔ k'u bɛ taa bin sigidalamaw kan waati min na Mali gouvernement yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka Mali armée ka minɛn d'u ma k'u kɔgɔ walasa u bɛ se ka bamaciw kɛlɛ cogo min na
Waati ka gafe in kɔnɔna la limana kuma in bɛna fɔ n'i ye siyaw yɛrɛ dama i bɛ fɛ k'u kunkari ɲɔgɔn na sabu u bɛ siya dɔw ta u tɔgɔ ma k'a fɔ ko ayiwa Mali armée taara bin olu ka olu sigiyɔrɔw la limanaw nin n'a ɲɔgɔnna caman Mali gouvernement in na aya ko fɛn de don u y'a kɛ fankelen ko ye ayiwa olu kɔni ma tiɲɛba ye a kɔnɔna la wa u ka n'a ma ɲɛ k'a fɔ u nana sɛgɛsɛgɛli la u kana to k'a fɔ de k'u bɛ ayiwa dɔ jalaki ka dɔ to yen o jalaki bɛ boli mun kan ko Mani Wuraci Wɔci u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ u bɛ Mali gouvernement jalaki ka jo di dɔ ma walima ka dɔ jalaki k'u ma na o kama u nana sɛgɛsɛgɛli min kama u k'o baara kɛ wa o baara yɛrɛ limana gouvernement ka fɔ la u ma o kɛ ka ɲɛ sabu k'a fɔ de ko e bɛna wali jamana kɔnɔ i nana sɛgɛsɛgɛli la tiɲɛ don nka k'a fɔ de i bɛ jo di siya dɔ ma ka jalaki di siya dɔ ma ko Mani Wuraci Wɔci ayiwa a ka sɛgɛsɛgɛli la o ma ɲini a fɛ o de la Mali gouvernement ko ale tɛna da kɔni tugu maa si ye a tɛna fɔ maa si ye ko e tɛna e ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali kɔnɔna la yan nka k'a fɔ de e ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ e bɛ ayiwa turu ta ka da Mali armée kunna walima k'a fɔ de ko Mali armée ye siya dɔ fisaya siya dɔ ye walima k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasi dunan dɔw ye olu bɛ Mali la yan k'olu bɛ ka dankari kɛ bunahadamadenya hakɛ la Mali gouvernement ko fɔtɔ lajɛ ka tila ka jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ walima ka jamanadenw yɛrɛ dama kunkari ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ dun jamana bɛ ka min ɲini bi limana o ye bɛn ni kelenya ani sigidalamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yɔrɔ minnu na maaw bɛ se ka don dan kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na kunnafoni de ye nin limanaw an ye nin bɔ lesɔri kɔnɔ Bɛnbanbilɛ Dunbiya ale de ka fasiri don aw bonya b'a la. N'an bɔra lesɔri kɔnɔ fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant ale kuma l'indépendant ko yɛlɛmanikaw fɛ yen limanaw a jarala k'a fɔ yɛlɛmanikaw n'u ka préfet sen tɛ ka ɲɔgɔn faamuya fiyewu association cercle yɛlɛmane Dagakane aya ko u y'a ɲini kokura juma tɛmɛnen na ko kunnafonidi kɛnɛ dɔ senfɛ u ka préfet ni o ye min ye yɛlɛmane préfet ye Madi Kama Jawara aya ko u b'a ɲini ale fɛ yɛrɛ de a ka dugu bila walima a ka bɔ préfet la pewu sabu olu n'a ka sigi kɛmɛ gɛlɛya de ye bi o la sa association cercle yɛlɛmani Dagakane juma tɛmɛnen kunnafonidi kɛnɛ dɔ senfɛ u ye nin laɲini kɛ u ko olu ka préfet min b'u ka cercle kunna bi laɲini kelen de b'u fɛ bi yɛlɛmanaw ko a ka baara bila sabu ani olu ka sigiɲɔgɔnya yɛlɛmanaw sigiɲɔgɔnya ni gɛlɛya donna la ayiwa dɔ k'i yɔrɔ janya dɔ la yɛlɛmani Dagakanekaw ko k'olu ka laɲini ye nin de ye u ko ko sociaux kan a jirala k'a fɔ ko préfet ta kɛn bɛ bagabagali walew ni kuma caman de ka ɲɛsin olu ka tɔn in ma wa ko préfet min filɛ n'o ye Madi Kama Jawara ye n'o ye yɛlɛmani préfet ye a ko limanaw ko u b'a ɲini jagoya yɛrɛ de la a ka walan sɛmɛ sabu olu ka laɲini de ye o ye ka sababu kɛ u ka sigi a gɛlɛyalen don bi n'u ye nin kuma fɔ k'u to Bamako yan u ni kunnafonidilaw u ka ɲɛma ni o ye Daramani Sila ye a y'a yira k'a fɔ ko kuma minnu bɛ bɔ préfet da n'o ye nɛnijuguw ni dɔgɔyalimaw ye ka ɲɛsin olu ka hɔrɔnya n'u ka danbe ma ko juguyaw minnu bɛ bɔ préfet yɔrɔ ka ɲɛsin olu ka tɔn in ma ko olu tɛ se ka olu ni préfet tɛ se ka sigi dugu kelen kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ ayiwa sigi kɛ walasa association yɛlɛmani Dagakane ayiwa ko u b'a ɲini ayiwa n'u ma nin kuma in mɛn u ka nin ko in ta ba la olu ni préfet n'i y'a mɛn préfet a bɛ dugu kunna a bɛ maaw de kunna k'u b'a ɲini a fɛ a ka walan sɛmɛ ko a ka dugu bila pewu o de ka di olu ye n'i ye jateminɛ kɛ limanaw min bɛ ka kɛ bi ko préfet a na kɛ fɛn caman de b'a bolo a bɛ ka o jagoya sariya k'o jagoya u ka ayiwa dugu tɔnden n k'a fɔ yɛlɛmani Dagakane a tɔndenw kan sabu ko u ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Dagakane a ɲɛmɔgɔ a n'a vice président ɲɛmɔgɔ dan kan k'o minɛnen bɛ kabi juin kalo daminɛ in na k'olu bila kaso la k'a sɔrɔ ni minɛkun tɛ o la wa u b'a ɲini o fana ka bila limanaw walasa bɛn ni kelenya u bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na limanaw l'indépendant de ye nin fɔ ale ye l'indépendant kelen ka kuma la n'i ye jateminɛ kɛ min ye transition CEDEAO ko ale ko a y'a mɛn k'a fɔ ko Mali a ye sariya sunba kura sɔrɔ ni o ye constitution kura ye ko a bɛ foli da o kan ka ɲɛsin Mali marabaaw ma n'o ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye ko nin kɔni ye waati de ye waati min n'o ye
para ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnni ka ɲɛsin fanga segili la jamanadenw ma n'o kama ko retour à l'ordre constitutionnel. L'indépendant ka kunnafoni la limanaw ni jateminɛ kɛ yɔrɔ min ye kalata ye n'o ye référendum ye a kun bilalen bɛ ka mars kalo tile 19 san 2023 a kun bilalen bɛ k'o de kɔnɔ. O de kun ye bɛn cogoya la min ye sɔn kɛra ma kala tara référendum baaraw kɛra o nɔgɔni fɛ cour constitutionnel ale ye jaabiw bɔ o fana nɔgɔni fɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goita sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 22 limanaw ale ye kɛra sunbakura a ye yamara di ko baara ka kɛ ni a ye. O kibara bɔlen kɔ ka bi CEDEAO n'o ye farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu a ko ko a ye kuma in mɛn wa ko Mali donna 4e république kɔnɔna la k'a bɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɔ ko nin ye waatiba de ye waati min ni o ye jamana ka segin a yɛrɛ ma n'o ye ka fanga segin jamanadenw ma. Limanaw o waati kelen CEDEAO fana labɛnnen bɛ k'a ka ciden n'o ye Benin jamanakuntigi ye Patrice Talon k'ale ci ka na ko a makɔnɔnen yɛrɛ don Bamako yan nɔ walasa ka na baara min ni o ka kɛ baara teliman yɛrɛ ye n'o de ye ka fanga segin teliya la jamanadenw ma retour à l'ordre constitutionnel ko Patrice Talon makɔnɔnen don Bamako yan don nataw la min ye waati min dira n'o ye chronogramme a jala k'a fɔ kalata minnu bɛ yen n'olu bolodalen bɛ février kalo san 2024 ko kɔsa in na jamana damadɔ minnu ye ɲɔgɔn ye n'o ye Troïka plus 1 Benin, la Guinée, Bissau, Nigeria ani Niger ninnu de ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ MINUSMA ka tagaliko la u y'u da don o la ka bɔ Mali kɔnɔna la yan retour à l'ordre constitutionnel n'o de ye fanga ka segin jamanadenw ma ko a bɛnale o baara la walasa baara in a ka se ka teliya sabu layidu kan o de bɛ Mali jamana ani CEDEAO cɛ n'o de ye ka se ka fanga kalataw kɛ joona joona ka fanga segin jamanadenw ma. Kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ fasiriden sɛbɛn l'indépendant aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasiriden sɛbɛn bɛ n'an kama ko min ye Soir de Bamako ale kumana limanaw a jala k'a fɔ Soir de Bamako kɔnɔna la bi ko min bɛ bamancikɔrɔw olu ka jɛrɛjɛkulu belebeleba dɔ bɛ yen u k'a ma ko cadre stratégique permanent pour la paix la sécurité et le développement CSPPSD ko ninnu bɛ ɲɔgɔn ye balalen de la n'o ye réunion extraordinaire ye Kidal mara kɔnɔna la sisan a ɲɔgɔn ye senfɛ ko jɛkulu dɔ fana bɛ yen nɔ o fana bɛ kɛnɛ in kan ye n'u k'a ma ko Kol Akal Kol Akal ale de ko Kidal ka segin a yɛrɛ ma Kidal ka kɛ a yɛrɛ ta ye n'o ye Kidal autonomie ye limanaw ninnu kɔni nin kuma in fɔ u diminen de sabu ni jateminɛ kɛ fasiri n'o ye Soir de Bamako ye ko ka sababu kɛ ko bɛnkan sɛbɛn min n'o ye accord d'Alger ko communauté internationale n'o ye diɲɛma ye min kɛra seere ye k'a fɔ bɛnkan ka bolonɔ bila Mali bamancikɔrɔw ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛnkan in ko o tɛ ka don ba la ko wa ko communauté internationale sɔn tɛ ka don o jigiya kɔrɔ o la sa bataki min ni o kɛra ni jateminɛ kɛ ni jɛkulu in n'o ye Kol Akal ye u ye bataki min kɛ u y'a yira k'a fɔ ko kɔsa in na min ye jamanakuntigi ye ale ye constitution kura a y'o yamaruya Mali donna 4e république kɔnɔna la ko nka a bɛ n'a fɔ u ɲinɛna bɛnkan sɛbɛn ale tali la ba la ni sariya sunba in ale kɔnɔna la o la sa min bɛ tali kɛ ko wa ko o bɛ min jira o de ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn in limana nin kɔni ye a jɔtɔ de ye walima min bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn in a donni ba la nin kɔni ye o de jɔtɔ ye sisan i n'a fɔ jɛkulu Kol Akal a ka jateminɛw la a tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko bɛnkan sɛbɛn in fɛn minnu sirilen b'a la n'o de ye bɛnkan sɛbɛn in yɛrɛ donni ba la o jɔtɔ filɛ nin ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ sigi min bɛ to ka kɛ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ n'o ye CSA ye ko sara min bɛ di o ma ko fɔli o jɔra pewu ani a jarala k'a fɔ ko référendum baaraw kɛra kɔsa in na ko accord d'Alger fan caman de bɛ yen a fanbaw k'olu ma ta constitution in kɔnɔna la constitution kura in min ni a taara sisan o la sa limanaw a jarala k'a fɔ ko Kol Akal halisa a ma tila kuma na dɛ a ko coordination des mouvements de l'Azawad
ko yɔrɔ ko Kidal mara bɛ olu de bolo ko kɔsa in na u ye jateminɛ min kɛ o de k'a fɔ Mali finitigiw ka avion limanaw ko bɛ pan Kidal kunna k'u ma yamaruya ɲini o sema fɛ nin ye dabaliban ye limanaw min ye Fasiri Soir de Bamako a ko association Kol Akal k'a ye jalaki ben limanaw min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'u ye MINUSMA fana gɛnni min kɛ u ye jalaki ben jamana ɲɛmɔgɔw kan n'o ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye a tilala k'a yira k'a fɔ ko kɔsa in na ko jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn k'a bɛ lawaleya n'o ye application intelligente ye nin ye ko o ma don ba la wa ko a kɛra i n'a fɔ bɛnkan sɛbɛn n'o ye accord d'Alger ye jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ta kɛra ɲinɛni de a kɔ wa ko médiation internationale n'o ye communauté internationale diɲɛ ma ayiwa ko sigin bɛ ka nin ko fana layɛ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw bɛ k'u sago kɛ bɛnkan sɛbɛn na ayiwa a tɛ ka don ba la wa sariya sunba kura tala u ka fɛla a ma don sariya sunba in kɔnɔna la o de la min ye jɛkulu n'o ye association Kol Akali limanaw jɛrɛ min bɛ ka kɛ sisan Kidal mara kɔnɔ u de ye nin laɲini kɛ hali n'a sɔrɔla ayiwa jɛrɛ in a jaabiw ma bɛ fɔlɔ nka ninnu kɔni y'u ka fɛla fɔ k'olu bɛ min ɲini sa o de ye Kidal limanaw ko Kidal ka to a yɛrɛ bolo a kana siri Mali yɛrɛ la bilen fiyewu ayiwa limanaw ne ka kuma tɛ dɛ an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min n'an kama ko Soir de Bamako ale Soir de Bamako in kumana tuguni a ko min ye ayiwa an ka banki baarakɛlaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ syndicat belebeleba dɔ kɔnɔna la SINABEF a jala k'a fɔ SINABEF ko sini araba k'a bɛ taa baarabila la baarabila in limanaw ko a bɛ bɔ dɛ walasa min ye secrétaire général min bɛ SINABEF kunna Amadou Ba ko sini araba limanaw ko baarabila min ni SINABEF y'a laɲini baarabila in a bɛ don ba la ka sababu kɛ ko ni minisiri min bɛ n'o bɛ baarako ni baarako kunna ni foroba baara ani kumaɲɔgɔnyaw baarakɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko u ye sigikafɔ laban min kɛ n'o kɛra alamisa tɛmɛnen limanaw ko sigikafɔ in u ma faamuya sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa min ye Amadou Ba ye n'o ye SINABEF secrétaire général ye a y'a yira k'a fɔ ko ni faamuya dun ma kɛ limanaw mun tora baarakɛlaw kɔni ko k'u bɛ taa grève la n'o ye sini araba yɛrɛ ye o la jalaki min b'u bolo ani laɲini minnu b'u bolo o de ye k'a fɔ ko baarakɛla dɔw bɛ yen olu gɛnna ka bɔ baara la dépôt Sanke dépôt la Sanke taji marayɔrɔ ko syndicat dɔw bɛ yen olu gɛnna ka bɔ baara la ko wa maa 20 ɲɔgɔnna fana bɛ yen a bɛ maa 20 bɔ minnu gɛnna ka bɔ Sanke ka dépôt la wa ko warimaraso min bɛ yen n'o ye microfinance n'u kama ko Berebɛn yen bɛ baara la a bɛ ɲini ka na san 20 bɔ jamanaw u tɛ AMO la u tɛ INPS la wa ko contrat de travail yɛrɛ t'u bolo secrétaire général Amadou Ba ka ɲɛfɔli la wa ko fana banki dɔ b'an fɛ yan n'u kama Ora Bank limanaw ko Ora Bank ko wari tunu ko kuma dɔ fɔra ye ko o wari tuni a na kɛ maa minnu yɛrɛ sigalen kɛn bɛ olu la olu kun minɛna nka olu tilala ka bila nka u teri dɔw bɛ yen baarakɛlaw don olu yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ tɛ ko la dɛ olu de minɛn bɛ ka bila kaso la limanaw min ye warimaraso dɔ fana bɛ yan u kama ko BOA ko ale fana baarakɛlaw ka laɲini dɔw bɛ yen n'o de ye n'u ko k'u bɛ juru ta banki la banki bɛ tɔnɔ min ɲini u ka juru kan caman de faralen fana bɛ o kan Amadou Ba y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ ye fɛn ye ni ninnu kɔni ma don ba la limanaw ni baarakɛla ninnu ma lajɛ ka ni cakɛda ninnu ɲɛmɔgɔw ma lajɛ ka nin laɲini ninnu don ba la wa o ni minisiri ye ɲɔgɔn ye min kɛ n'a fɔra k'a fɔ kumaɲɔgɔnya limanaw o de sigira sen kan ka faamuya ma kɛ a ko la olu kɔni ka sɛbɛn n'o ye préavis de grève ye u y'a bila ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social ko faamuya ma kɛ ko la sini araba SINABEF ko k'a bɛ baara bila tile 3 baara bila o de bɛna kɛ fɔlɔ n'o bɔra ye o bɛ sɔrɔ ka heure 96 o ye ntɛnɛn natɔ in ye limanaw ko fana tugu a la kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. Fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana a ko n'i ye jateminɛ kɛ limanaw Nouvelle Horizon ko min ye Douança mara a jala k'a fɔ Mopti mara de don Douança fasoden jama ka jɛkulu n'o ye société civile organisation de la société civile ko k'u bɛ bɔ ka taama kɛ sini k'u ka nisɔngoya jira taama in u ye lettre de ci
Douansan ale maire commune urbaine maire ma k'a fɔ an ɲɛna k'a lasɔmi k'a fɔ sini araba juillet kalo tile 26 k'u na bɔ ka taama k'u ka nisɔngoya yira jamanaw nisɔngoya taama in a bɛ mun de nɔfɛ ko kurantiw fɛ yen ko Douansan mara kɔni kɛmɛ bi kuran i tɛ yelen y'i ɲɛ la o la sa ni gɛlɛya min filɛ nin ye Douansan mara maaw y'a yira k'a fɔ a ko kɔni sera a dan na ten sa olu bɛ bɔ ka u ka nisɔngoya yira ni taama ye taama min bɛ yen ni a jala k'a fɔ a bɛ daminɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don UEMOA ka place la taama in bɛ daminɛ yen ka taa ka tɛmɛ CCRF da fɛ o la lɛtiri u bɛ taa di min ye préfet ma ka jira la k'a fɔ min ye Douansan kuranko jamana a tɛ se ka to nin bolo in kan o waati kelen Nouvelle Horizon ka kuma la ko nka kɛɲɛbakaw olu kɔni ye kɛlɛ min kɛ olu fana ka kɛlɛ jaabi yɛrɛ o bɛɛ lajɛlen ye kuranko kuma in de ye a jala k'a fɔ kɛɲɛbakaw ye waati jan de kɛ ka bɔ f'u ye tɔgɔ da u ka jɛrɛjɛkulu la n'u k'a ma ko kɛɲɛba kuranko ko EDMSA kun dɛsɛlen bɛ ka kuran di kɛɲɛbakaw ma nka a yira k'a fɔ limanaw ko groupe électrogène belebeleba 2 olu kɔni o taara di kɛɲɛbakaw ma a bɛɛ lajɛlen groupe électrogène kurakuraw yɛrɛ ye ko baara yɛrɛ k'o ma daminɛ énergie baarakɛla 3 ɲɔgɔnna olu kɔni baara daminɛ u bɛ ka groupe électrogène ninnu sigi walasa kuran a bɛ se ka di kɛɲɛbakaw ma kɛɲɛbakaw kɔni ka kɛlɛ min n'u y'a kɛ n'a bɛ se kalo 8 n'a kunka fɛn o kɛlɛ la ko olu fana ye jaabi ɲuman sɔrɔ o la i n'a fɔ min ye u ka kɛɲɛba kuranko a ɲɛmɔgɔba ni o ye Lansana Kamara ye ale y'a ɲɛfɔ cogo min na jamanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ faasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le républicain limanaw ale y'a yira k'a fɔ min ye silamɛw ka sankura ye ko o jɔra min ye Mali kɔnɔna la yan a ɲɛnɛmayara maître Mundaga Tall ale kɔni ye alisilamɛw fara ɲɔgɔn ka sankura ni o ye muharamu ye limanaw san 1445 o de ye silamɛw ka sankura min n'a jɔra a jala k'a fɔ silamɛw welela min ye juma tɛmɛnen na Centre international de conférence de Bamako maître Mundaga Tall ale ka laɲini kɔnɔna la walasa ka se ka silamɛw ka sankura jamanaw ka o ɲɛnajɛ kɛ a kɛra min ye Haut Conseil islamique Mali alisilamɛw ka tɔnba o ɲɛma Cherif Ousmane Madani Haidara a kɛra o ɲɛna ani alisilamɛw caman jamanaw n'i y'a lajɛ yɔrɔ an fɛ yan nɔ min ye nanzaraw ka sanyɛlɛma o de dɔnnen bɛ kosɛbɛ nka min ye an ka alisilamɛ diinɛ ale sanyɛlɛma jamanaw a jɛla k'a fɔ o ye fɛn ye fɛn min bɛ yen n'a a dɔnnen tɛ maa caman fɛ o de la min ye maître Mundaga Tall jamanaw ale de wulila ka sin Cherif Ousmane Madani Haidara ma ka taa fɔ a ɲɛna ko ɲinan kɔni alisilamɛw ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ ale bɛ fɛ ka kɛ wa a bɛ wele bila alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma jamanaw o de donna ba la a jala k'a fɔ kari tɛmɛnen juillet kalo Cherif Ousmane Madani Haidara yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka ye ko conseil islamique ɲɛma a ye kuma ta a ko olu yɛrɛ ka laɲiniba yɛrɛ ye min ye o de ye k'a fɔ silamɛw ka sanyɛlɛma a ka bila seliw fɛ seli minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ Mali kɔnɔna la yan wa a ka kɛ don ye don min yɛrɛ n'a baara tɛ kɛ a don o n'a ɲɔgɔnna caman jamanaw dugawu ni fɛn caman kɔni kɛra bɛn ni kelenya bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na walasa sankura in hukumu kɔnɔ Ala ka hinɛ Mali jamana la jamanaw an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye Mali Tribune ye jamanaw Mali Tribune kumana a ko fɛn damadɔ bɛ yen bi tiɲɛ na CNT kan ka ɲininkali kɛ a ministriw la dɛ Mali Tribune ko engrais ko kuranko ani sanko jamanaw ni ɲininkali damadɔ ayiwa CNT kan ka gouvernement wele k'a ɲininka nin na kosɛbɛ sabu n'i y'a lajɛ samiyɛ yɔrɔ samiyɛ ma daminɛ joona jamanaw a jala k'a fɔ ko ani ŋunuŋunukanw bɛ sen na ko engrais sɛnɛkɛla dɔw bɛ yen k'olu ye engrais sɔrɔ dɔw bɛ yen olu m'a sɔrɔ ani kurantigɛba min bɛ yen bi hali sini jamanaw minisiri ma wele ka ɲininka o ko la o ko CNT k'a lajɛ a ka wele bila nin minisiri damadɔ ma fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ nin baara ninnu na jamanaw o ka se ka sɔrɔ jamanaw n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔna yan ŋunuŋunukan de kɛn bɛ ka fanga sɔrɔ fɛn caman kan bi an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la n'i y'a mɛn ko a kɛra ŋunuŋunukan ye o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw de ma bɔ walima minnu bɛ yen n'olu bɛ jamanadenw tɔgɔ la CNT jamanaw conseil national de transition
a ka wele bila ministre kofɔlen ninnu ma u ka se ka bɔ ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye. N'i y'a lajɛ jamana réseaux sociaux ka fɛn bɛɛ de kuma bɛ fɔ ye, fɛn bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ye. A jala k'a fɔ ko kɔsan yɛrɛ la k'a fɔra k'a fɔ ko miliyari 18 k'o dira muso dɔ ma ko nin gouvernement yɛrɛ ka surun kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la saison campagne ɲinan samiyɛ san 2023 ani san 2024 ko miliyari 18 dira muso dɔw ma limana u k'a ka engrais san k'a di sɛnɛkɛlaw ma. Kuma ŋunuŋunu kumaw de don dɛ, nka min ye fasiri n'o ye Mali Tribune a ko nin bɛɛ ye ŋunuŋunukanw ye, nka ni kuma fɔra ni CNT maaw ye ministre wele an ngɔlɔ n'a tiɲɛ limana o na dɔn ko kɔsa in na ministre min yɛrɛ bɛ kuranko kunna n'o ye Lamini Seydou Traoré yɔrɔ ale ye walan sɛmɛ min bi Mali a jɛla k'a fɔ kurantigɛ min kɛra kɔsa in na ministre kɔni taalen ko ma foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la, sabu a ye lettre min kɛ ka taa limana a ko gɛlɛya min bɛ énergie ka bi limana o de ye tajiko gɛlɛya ye, o de ye minanko ye, minan tɛ ye kabi san lawale minan kɔrɔw olu de bɛ énergie bolo, taji minnu fana bɛ yen n'o bɛna taji ninnu tɛ don a dondaw fɛ, o n'a ɲɔgɔnna caman limana o fana ka bɔ yen ɲinan samiyɛ ko a jɛla k'a fɔ santé ka na engrais ko kuma dun fana bɛ sen na, nin bɛɛ ye réseaux sociaux kumaw ye a sera sa CNT k'a lajɛ ni kuma minnu bɛ sen na nin ye ni jamanadenw sen tɛ ka jaabi foyi sɔrɔ a la u ka wele bila ministre kofɔlenw ma u ka kuma jamanadenw ye u bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na. Abdraman jamanaw Mali Tribune an b'a bila yan ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw mana bɔ k'o lakale ma aw ni ce aw ka lamɛnni n'a ka filɛliko ɲuman na k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97.